Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Sheikh Badr Ali di Sawarkand. Ya karamɔgɔ deni Sumaworo Alasan Basiri. An mago tun bɛ mɔgɔ minnu bɛ dɔrɔn min, u bɛ sikirɛti min, u bɛ dɔrɔgi ta, u bɛ kurunya ko sugu bɛɛ lajɛlen kɛ. An tun b'a ɲini Sheikh Badri fɛ, a tun bɛ jigin a fayida ye ka d'a ma. Mɔgɔ sera ma min bɛ se ka ɲɔgɔn dɛmɛ pour que o bɛ se ka a den bɛ se ka dɔrɔ dabila. U bɛ dɔrɔgi ta, u bɛ sikirɛti ta, u bɛ dɔrɔ fana min. Kurunya sugu bɛɛ kɛ. N'a dawuli bɛ sɔrɔ o bɛ diya n ye kosɛbɛ Seko n ɲa ma ka fayida jigin an ma Sheikh Badri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ensemble pour le studio, moi c'est Robado groupe kono. Ayanga ustaz doga lanyini me ko aka mokodo nana ko abe negala jugu dumula o tuko mina na tigi bi se ka negala jugu bila ina fo dolo ani drogi na ɲɔgɔnnaw. Ustaz Jumalo, Ustaz Al-Hassan bɔra ni ɲininkali ni ye. C'est bien. C'est très très bon. Intéressant. Parce que bi n'i y'a jateminɛ kosɛbɛ tiɲɛ na denmisɛnninw caman bɛɛ tiɲɛni no dɔrɔgi jugu dɔrɔ jugu ani ko vogo ko vodi dɔw yɛrɛ y'a min an fɛ yan wagati dɔ la musoden sanji 19 sunguruden a k'a min fo ka sa ko ka u votera ko bara 7 ko bara joli a y'a min a ma kwara u y'a ta ka taa dɔgɔtɔrɔso la dusukun tigɛra a sara. Bon denmisɛnninw ye siniɲɛsigi de ye. Denmisɛnninw de ye siniɲɛsigi ye Ala ka dugukolo kan. N'i y'a mɛn ko diɲɛ bɛ ka waa ɲɛfɛ denmisɛnninw de ye siniɲɛsigi ye. Sabu bi denmisɛnnin o de ye sini maakɔrɔ ye. Bon n'a kɛra ko denmisɛnninw bɛɛ bɛ tiɲɛ na i bɛ taa sɔrɔ sini ma a tɛna ɲɛ dɛ parce que maakɔrɔw bɛna kɛ maakɔrɔ lankolonw de ye. Cɛkɔrɔba kolonw dama dɔ bɛna na kɛ diɲɛ na. N'o fana kɛra devoir tiɲɛna Ala k'an kisi o ma. Ala kana diɲɛ se o yɔrɔ ma inshallah. Alors ola a recette cogo ka ca mais n'i y'a na surun ye min ka ɲi kosɛbɛ min ka teli tuma dɔ la hali denkɛnin yɛrɛ k'a dabɔ sin na o b'a bɔ ni haya 2 de ye. Yaasa wal Qur'anul hakim. Musow bɛ den dabɔ sin na den dɔ bɛ yen i bɛ taa a bɛ taa kɔrɔbaya mais hali bi a bɛ nɔrɔ ba sin na k'a t'a bila. N'i bɛ fɛ ka den bɔ sa sin na n'i b'a bɔ a la pewu ni k'a teliya. Mais an mago bɛ yɔrɔ min na o de ye nɛgɛlajugu dunbagaw ka se k'a kɛ ko a tigilamɔgɔ ka se ka nɛgɛla bila bi kun faya kun ɲatugu ni y'a yɛlɛ yɔrɔnin kelen u ye nin haya 2 ne ka bɔ yasi kɔnɔ mais nka bi charte n'a sɔrɔla ka a bangebaga 2 kelen bɛ balo la a bangebaga 2 kelen bɛ balo la a bɛ ɲɛ mais n'a bangebaga 2 bɛɛ fatura bon nin nasara tɛ se ka a yɔrɔ dilan fo an ka kow fɔ a kɛcogo la. I bɛ taa sɔrɔ mɔgɔkɔrɔba dɔw bɛ yen a bɛ nɛgɛla dun na a ba ti balo la a fa ti balo la tuma dɔ la i bɛ taa sɔrɔ hali denmisɛnnin kuntan i bɛ taa sɔrɔ a ba n'a fa bɛɛ ti balo la mais a kɛra nɛgɛlajugu dunbaga ye nin yɔrɔ in tɛ se ka taa k'u baara a mago bɛ mɔgɔ la mɔgɔ min bangebaga 2 bɛɛ bɛ balo la walima bangebaga 2 la kelen bɛ balo a yɛrɛ mago tɛ o 2 bɛɛ la mais ni kelen bɛ nin na ka ban o de bɛ se ka nin baara in kɛ. Alors baara bɛ kɛ cogo jumɛn? Vocal suivant. Alors n'a y'a sɔrɔ bangebaga 2 kelen bɛ balo la a mako bɛ ba de la bamuso ma voilà ni ba tɛ yen ni fa bɛ yen nin na o bɛ se ka recette nin baara. Alors baara bɛ kɛ cogo jumɛn? Il suffit seulement i b'a fɔ a ba ye k'a ka seliji ta a bɛ seliji ta kabini seliji bɛ daminɛ yɔrɔ min na seliji bɛ daminɛ ɲɛgɛn kɔnɔ de
n bɛ kuma suturala k'a fɔ parce que an tɛ se ka na ni kumaw ye cogo dɔ la wala seliji bɛ daminɛ ɲɛgɛn na de cogo jumɛn na ɲɛgɛn na a bɛ tanji ta o tanji ji a ka ɲi k'o minɛ i n'a fɔ a b'a dɔn cogo min na ka ɲɛfɛ ko ka kɔfɛ ko a b'o ji dɔɔni minɛ minan kɔnɔ n'a nana bɔ a bɛ mana ŋaɲamani dɔ ɲini ka seliji ta normal komi seliji bɛ ta cogo min na a b'a a seliji nin ta minani dɔ kɔnɔ a seliji bɛ ta minan kɔnɔ walasa seliji ni ji complet dafalen ka sɔrɔ n'a den ka ŋaniya ye den min bɛ ka nɛgɛlajugu dun tuma dɔ la fo ka taa se hali minnu bɛ sonyɛni kɛ a b'a ta n'a ŋaniya ye alors o ji o seliji ji depuis tanji la ɲɛgɛn kɔnɔ fo ka na taa se seliji dafalen ji ma o ji de bɛ fara ɲɔgɔn kan ka na di e ma sisan e morikɛ yɛrɛ ma sisan alors e b'a kɛ cogo jumɛn sisan i bɛna sɛbɛn bisimilahi rahmani rahim yaasi yaasi i b'o sɛbɛn bi adadu den tɔgɔ la n'a y'a sɔrɔ den tɔgɔ ye muhamadu n'i ye muhamadu hindi jigin a bɛ taa bɛn 92 ma i bɛ yaasi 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 i b'a sɛbɛn siɲɛ 92 walquran al-hakim i b'o sɛbɛn siɲɛ 7 7nan nin i bɛ hakim ka mimun nin i b'a dayɛlɛ i bɛ den tɔgɔ k'a kɔnɔ k'a datugu a bɛ nɛgɛla minnu dunna n'a t'a fɛ o ŋaniya bɛ se ka sɛbɛn a kɔnɔ nka n'i tɛ se o bɛɛ la a tɔgɔ dɔrɔn sɛbɛn a kɔnɔ ŋaniya bɛ wasa kɛ bamusoman ye seliji ta ni den ka nɛgɛlajugu bilalen ŋaniya ye alors o bɛ wasa kɛ sisan o de kɛra kɛn kɔnɔ ye a ka se den kɔnɔbara kɔnɔ ni cɛden don n'a ye siɲɛ 3 sɔrɔ a la dɔrɔn baara ɲɛna ni muso den don n'o sera a kɔnɔ siɲɛ 4 baara ɲɛna a bɛ ko kɛ fo ka taa se hali musoden n'a y'a sɔrɔ ko jɛnɛyakɛla wara don cɛw t'a labɔ a b'a yɛrɛ di cɛw ma ka yaala kunnafɛnw b'a kɛ a b'o o yɔrɔ ninnu biɲɛ bali cɛden dɔw bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ u bɛ tali kɛ hali muso kunda i bɛ taa sɔrɔ musoden dɔw yɛrɛ bɛ tali kɛ a b'u bɛɛ ban voilà mais a mago bɛ den ba ka seliji de la n'a y'a sɔrɔ ba tɛ nin na sisan ɔ fakɛman o bɛ se ka gɛrɛ ka ko in boloma a bɛ se ka seliji ta ɔ e k'o kɛ banna diyagoya tɛ k'a ka dan siɲɛ 3 dɔrɔn ni muso den don siɲɛ 4 ɔ n'a bɛ se k'a k'a kɔnɔ fo ka taa caya sa o fana ka ɲi nka hali la jogo wɛrɛ minnu b'a la a n'a kɛ sababu ye k'o fana bɔ a la alors n'a faamuyana n b'a fɔ aw ni ce ala ka nɛgɛlajugu ala k'an bɛɛ kisi a ma dɔ bɛ bɛɛ la koyi min t'a ka jugu o de bɛ fɔ fɛn jugu b'an bɛɛ ka so sɔn jugu b'an bɛɛ yɛrɛ la ala k'an bɛɛ bɛn sɔn ɲumanw ma ala k'an yɛrɛ kɛ jugu ɲumanw ye a bɛɛ ni ce assalamu alaikum